Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت بشرف الله جبا وامي على فوق على ولي مندو الله سبحانه وتعالى مي سungalo bonye ninga kurane belebele njiga kono atlaka shudo bla kono latiga shu ko shu infsamanchia kateme kalo bakelenkan ame kishin nama delo ala infeka ke kiraka anaso dinge sanmau ka bela jelen do kiramanto ala ka dil Allah subhanahu wa ta'ala fe aka kishi ana kan nema ala ko jidi ankelngele na bela jelenkan sam baflan tan sheki jouer kalola jamiato ansardin tonde monombe ko d'Ivoire dugula mi nabi wele ko bunjali we laylatul qadr shu nyina maya no bena sungalo tlemuga ani wolonvla shuma o kene inkan ye wele bla an karamoga ila Hassan Sangare ma ka wajulu kene belebele sigi fe munun bora bunjali ange je ko baraw sheria la sambade al islameu ansidile ngo fe ni ala fama togoy katanga nyine ala fe akadu ani shitana dangaleje ya rabbi ala kana ni rayana namolay ame ala fu kasege ka ala tando ala me sona ka aw nyana maya ka bosaro laylatul qadri la kasina laylatul qadri ma ame ala fu ka ala barkada ka ala wale nyumando aye o neme ba menge awye ame o nosojano barkada jira ala la kasroka do anga bara kono na bien le 10 6e mois l'an 2018 bunyali kono ya ala folengo fe ame solle ke ala ka chiba baka chiba men kama ala e jieda chiba men kama ala e nene eda chiba men kama sorofon soro lai chiba men kama danya fen danyana chiba men kama aljina soro lai chiba men kama jana medana kabla jana meddewi rujo amme solli chaya o chiba bainga ka barkada chaya ka kajira rushu mao ma nema solli kiraka ikabara daminena fahuwa abtar nga nema solli kiraka ikabara ibara kwatkeleye nga shariatiku tikabara ke kafriya barai nga rushu tumad me umbi ka barake kafriya barai ni jona solila ko kira ne soli manga imana feo fenge abe kafriya direti wuli baldu da urujo faruku de ya fo wuli baldu ula urujo ame soli ke zamzamiyuka ka soli ke makiyuka ka soli ke tihamiyuka ka soli ke urwatul wuskaka mustafa mushtaba muntaka مرتدى المرتاد الهادي إلى صراط الله المستقيم وهو محمد بن عبد الله شكله تقشامادو ولبالدو ده ما نيكلا كرافة على بيبونيا أبي كورتا نيبانالا على بيدويا كي جاشي إبي لبا كنا ويالا إبي تاجانا مكانو ولبالدو ده ورجو ولا يا ربي كراس كران نفاي مية
ala ka anw ni yɔrɔ yaala sɔli yɛrɛ nafa ye min ye ala k'o d'a ma nɔɔrɔ bɛ sɔli la ala k'a d'a ma bonya bɛ sɔli la ala k'a d'a ma rouge n y'o de fɔ ka tila k'a taa ni ka segin kira ni maa ti kelen kira ni kira tɔw ma kɛɲɛ o kama dɔnnibaaw ko kira ma ko allazi faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudannuhu fi ilmin wala kirami o ye dɔnnibaaw ka kuma ye kira bayina nka ala yɛrɛ ye mun fɔ kira ma ala ko muhammadu innaka la'ala khuluqin azim o la nin bɛɛ fɔla kira min ma o ni anw ti kelen wulibali do dɛ ne kɛla fɛ ala b'i bonya ala ye diɲɛ da ka bonyaw da ka bonyaw kila a m'o dama kɛɲɛ min b'e bolo e n'o de ka kan min yɛrɛ bɛ ne bolo ne n'o de ka kan nka ni ne ko ma jɛ ni e ta ye ala bɛ n kunnangoya o de ye muhamadu ko ye yarabi kira nafa ala k'a d'a ma o la rouge a ye sɔli kira kan bi su in na a ye sɔli caya kira kan bi su in na a ye hajiw jira ala la ni kira hɔrɔma ye ni kira somɔgɔw hɔrɔma ye n'a jala ala ye a bɛ dilan bi su in na bi su in tɔgɔ de ye ko latigɛ su wulibali do dɛ rouge a fɛn ko ɲuman ala k'a d'a ma ala k'a sutura o la n'an sɔlila kiraba kan an bɔlen kɔfɛ kira ka sɔli la an bɛ foli di nabagaw ma cɛw ni musow bɛɛ an mana wajulu kama dɛ an da ka dɔgɔ nin kɛnɛ in wajulu la sabu ala ka dangelew Sherif Usman Madani Haidara ka dangelew olu wuli bɛ fɔ Bamakɔ nin kɛnɛ in kama anw nana de dɔrɔn a tɔgɔ ye di ka ɲama fifa donc ɲama min bɛ mɔgɔw ɲɛ la k'o bɔ yen k'u ɲɛ yɛlɛ ka bila ka karamɔgɔ cɛ kɔnɔ wulibali do dɛ ɲɔndɛ an da ka dɔgɔ nin kɛnɛ in kuma na nka dama an bɛ min fɔ nabagaw ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a ye i sen y'i ta k'i sama nin nɛnɛba in cɛ ma ka n'i sigi nin kɛnɛ kan ala mako bɛ hɛrɛ dɔ de la e yɛrɛ la ala b'a fɛ k'o k'i ye sabu nin kɛnɛ in ye dugawu jaabi kɛnɛ ye surtout bi su in o ye latigɛ su ye o la mɛlɛkɛw de bɛna yaala aw ni ɲɔgɔn cɛ n'u nana mɔgɔ min sɔrɔ nin kɛnɛ kan latigɛ ɲuman bɛ bila o ka gafe la bi su in na an banna san dɔ de la sisan ni o ye 2017 ye an donna 2018 kɔnɔ nka ala ka san a kuma yɛlɛma ban bi su in de la san kura min daminɛna gafew bɛna rempli bi su in na gafe rempli banna tampon de ka ɲi ka sigi a kan wa ala bɛna tampon sigi gafew ka bi su in na o la ni mɔgɔ min n'i sen y'i sama ka se kɛnɛ in kan da la k'a fɔ tampon bɛ sigi e ka ɲuman bɛɛ ka bi su in na wa ni tampon sigila min ka bi su in na o tɛ wele bilen fo san wɛrɛ Laylatul Qadri bi su in de la a bɛ latigɛ ko dɔ bɛ kɛ nafolotigi ye bi su in de la a bɛ latigɛ ko dɔ ka nafolo bɛ ban ala k'an kisi o ma bi su in de la a bɛ latigɛ ko dɔ bɛ furu sɔrɔ bi su in de la a bɛ latigɛ ko dɔ ka furu bɛ sa bi su in de la a bɛ latigɛ ko dɔ bɛ den sɔrɔ bi su in de la a bɛ latigɛ ko dɔ bɛ dendanya bi su in de la a bɛ latigɛ ko dɔ bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ bi su in de la a bɛ latigɛ ko dɔ ka place na bɔsi a la rouge pour que e ka kisi a jugumanw ma i bɛ na nin kɛnɛ kan ka dugawu ɲuman k'i yɛrɛ ye ni ala y'o jaabi e ma tabon bɛ sigi e ta kan juguman min kun b'a la o bɛ bɔ a la tɔ bɛ to ɲuman ye. asilamɛw su in na an bɛ ala fo ka ala barikada ala min sɔnna k'an sigi nin kɛnɛba in ka su in na dugu barikama in kɔnɔ jamakulu sanuma in cɛla an bɛ dugu min na su in na o de ye bonyali ye o kɛra ka bɛn san kalo 6nan o tile 11 ma sabu ka da ka 0 heure sera ayiwa an bɔra tile 10 na an donna tile 11 la an bɛ yan hukumu min kɔnɔ su in na o de ye ala ka donba min ni ala y'o di alakira ma k'a da mandenw ma sallallahu alaihi wa sallam
namba fo ma ko lailatul qadri ambe ya o nyana mayali hukumu de kono ola alhamdulillah afara lailatul qadri ko latiga shudo ambi do ke ka nyina alafe ala membi se ko bela latiga minu mina ke anye bi ya rabbi ala kambe takala here ni juguma minu mbala ala ko ale de bi se ko lu fale anya nyina ala fa ya rabbi ala ko lu fale anya nyina ala fa ya rabbi mali Côte d'Ivoire ani ka se jamana bela jelema kishini here ala ko do akono ala ko kanya qur'ana bunya ko son salli ala rasulillah alhamdulillah abbal makene aw tingedo anaw ka kalande noy alhaji alasan sangare ka bo bamako malla mami nyamgo ka cikai ansoro ansirandra mogo manno sherif usman madan aidra ka sira nyina ka fo bunyalikaw ka wele ansoro dumba hukumu kononano akon debashi ay siradi ka do chaman vara oka ambi do ke ya rabbi karamo do minke ala ka mina ambela jelema shina fana amba do ay chamange aka kala nyorola ya rabbi ala ka bela jelemina ama ala ka here kanyi ala ka ansutura ala kana labla ka zegi tuguni ka nyina ala fe aslama wanga tabaw ala ka hina ula ala ka yafa kuma ala ka dal noya uyi ala ka ambenye ka andado kono ala ka nyina mahine ka ambe salli ala rasulillah antaru no kanumbaw ambu foshina le era nyebe kenay jugoyala ni kenay ansaru bala kanumbagaw fana bala ami do ku be mo se ara sinin geneka ani darulay hali minum balikan ambanyina ala fe sitigi de alay hami mimbe ani awla minne ala tabibe ala ka ke ala kra bonya ko so ka ke lailatul qadri bonya ko so ala ka hamna ko bela jele noya ala ka hamna ko bela jele noya ala ka doani toro becce qur'ana bonya ko so salli ala rasulillah aslamu no boray anga ansar nyamugo baw ambu fo jango anga president bayre anzoro kenekabi no ye fédération président sangare Allahu akbar nere balmake wallahi wodo ka bo tengarla alhamdulillah abora tengarla shin bi ka fo abna shina ke anve bunyalia anya nyina ala fe anana herela ala ka segi herela amin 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 danaya min daraka ansaru fe ya rabbi ala ka to ka danaya minafa amin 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 sangare nyamgo minum borala olu deferaro mi ala ka le temayenga amin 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 sangare ala ka baranya bulu ala ka bunya ko son salli ala rasulillah o mana teme ka boy anga bunyali nyamgo kuro anga foli bisu fanama ka do ku be woni do ka sangare amba nyina ala fe bara min kalfara ula ala ku fanga sakoro amin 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 ala ku fanga sakoro amin amin o be boraka kuma sisa ya rabbi anya nyina ala fe ala mi bi se ko bela ya rabbi korole on deferaro mi ala ku temayenga amin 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 ala ku temayenga ala krabonya ko so anga president d'honneur fana biya itani yejje kulushila na ansarte wallahi ko dugutigi koro ko te dugu nyenefe o te ansaru kajja Allahu akbar afoda nimbe bayira ko jein ko ala kodu wallahi wodo sangare e mi mbala ki plasible ka dimo ko rema ka kla ka tugu o nofe ka barake ne ansarte itani yejje shila wallahi wo yejje sangare wala ambi président d'honneur fanafu oni fole aka sise na ka mogo
wallahi o ye cɛsiri kɛ an b'a ɲini ala fɛ u y'o min kɛ ala k'a fara u jɔyɔrɔ kan ala k'a fara u jɔyɔrɔ kan u dɛsɛra yɔrɔ min ala ka kɔrɔw tɛmɛ yen kan ala ka kɔrɔw tɛmɛ yen kan ala kɛra bonya kosɔn salli ala rasulillah a silamɛw n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ sababu fo السيد شريف عثمان مدان أيدرا بشينا عالم العلامة أمبافو بدر الدجا أمبافو شمس النهار أمبافو نيما دو سيلا چوچه دمرباو كت دمربا دنباو كت دنبا جمعي نغيرا إذنية كوليوكلا أنا فولي بيسير كمان. بس كنيم بس سببو نيما يالي دي. الحمد لله. أمي ألافو كتير كيف. كل يصير كه. أنا بيصير كه. مين أنا على كدينة دكنة كعبة. وده كمان. سيدنا علي كوفي. إمام علي أسد الله الغالب. ale kɔfɛ cɛ min y'a disi gosi ko a ye ne ɲininka ne de b'a dɔn a bɛɛ anw y'a ye cɛ min na n'i ma malo Seydina Ali kɔfɛ o de kɛra Sherif Ousmane Madane Aidara ye sabu Ali de tun b'a fɔ saluni kabla an tafkiduni a ye ɲininka yanni ka bɔ bolo dɛ kabakolo mɛlɛkɛ tɛmɛsira a ko a b'o dɔn ka tɛmɛ a ka diɲɛ karew kan Ali kɔfɛ cɛ o cɛ y'a fɔ wallahi i malo la fo Haidara Sherif Ousmane Madane Aidara ba sanga dangele an b'a fɔ ba Madane ka cɛ ba an b'a fɔ wallahi cɛkɔrɔba ɲuman ye min labɛn a kɛra ye dɔ b'a laɲini a tɛ k'a ye nka ba Madane y'a laɲini a kɛra ye a ko nin den o y'a sɔrɔ a ma na fɔlɔ a ko ala n'i ye zɔ den na n b'a den ala ma a silamɛw dendanya kuntalajan kɔfɛ ala nana sɔn Shamsu Nahari la Badru Layali Nuru Jalali Fatihul Lisani Balihul Kalami Nibrasu Zaman ala nana sɔn warabala ala nana sɔn dangɔrɔbaw ka dangɔrɔba a ko ala ne b'a dɔn i bɛ fɛ ka n kɔrɔbɔ ni denkɛ caman don kelen de ka di ala ma nka dɔ wɛrɛ tɛ yen kelen min kɔ k'i bolo b'o la k'o di ala ma walahi o ka gɛlɛn jango kurusi kɔnɔ i yɛrɛ ka sɛnɛkɛla ye i yɛrɛ ka bɔgɔ baarakɛla ye i yɛrɛ ka mɔnikɛla ye i yɛrɛ ka cikɛla ye denkɛ min sɔrɔla ka jɛ o kɔ fi sabilillah k'o di ala ma asilama o ka gɛlɛn dɛ o de kama n'i bana Aidara la i tɛna sɔrɔ ko saba b'i n'a cɛ a fɔlɔ ye min ye a fa y'a di ala ma ka to dendanya na ko ala nin den a y'a bolo bɔ a la k'a di ala ma a ko ala n y'a d'i ma ka jɛ ni dendanya ye kana b'o la mɔgɔ dɔ fa b'i di ala ma wallahi ba b'a cɛ Sherif Ousmane Madane Aidara a fa y'a di ala ma ba ko ne sɔnna wallahi ne ni den bɛ ye e ta ye n'a ka di ye cogo min a kɛ ten n tora i kɔfɛ ala tɛ sɔn maa ka so den la hali n'a ma f'i ye ko musokɔrɔba in kun bɛ yen n'o ye Haidara ba ye hali n'a ma f'i ye ko a ka ɲi a jɛnna ni a ka sotigi ka kumakan ye k'a fɔ nin denkɛ in n y'a di ala ma ka jɛn n'a ye k'a fɔ ne sɔnna a di ala ma a ka di ye cogo min a kɛ ten wallahi o b'a ka ɲumanya yira ni muso dɔ don a b'a fɔ n tɛ jɛn n'a ye k'a bɛ se ka kɛ cogo di den tɛ n bolo den kelen min kɔfɛ k'a fɔ o ta k'i b'o di ala ma k'i b'o bɔ n kɔrɔ k'i b'o bila kalan na ne ɲɔgɔnnaw denw filɛ u bolo u b'a la k'u ci musokɔrɔba m'o fɔ dɔ fa b'i di ala ma ba bɛ sɔn nka den yɛrɛ b'a tiɲɛ Sherif Ousmane Madane Aidara dira ala ma a jɛnna n'a ye k'a fɔ ala n dir'e ma wa n tɛgɛ b'i bolo dɛ
o de kama diɲɛ réunion jugu bɛɛ bi kɛ k'a fɔ an ka kɛ ka ko dabila baneni tɛ baneni ye baneni tɛ baneni ye nin bɛɛ dara Hayidara kan k'a bagabaga ni kasow ye k'a bagabaga ni dabali jugu ye kabini jakuma kasangelew ani saga kasangelew ani ka takow tiri basaw cɛla ni di ma tirifike bɔ a cogo la a ko hali n'a ye kaba pɛrɛn k'a jigin n bɛ n cogo la yan o y'a hakili jigin Alakira ka kuma na kuma min kira ko man kafiriw ma u nana fɔ ko kira ka wajulu dabila n'a kɛra musoko ye k'u b'o d'a ma n'a kɛra fanga ye k'u b'o d'a ma o y'a sɔrɔ u ye kira bagabaga ka diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ d'a kan o y'a fɔli seere fo k'a ɲɛkili jɔlen don kira ko tɔɔrɔ bi da min na n bɛn'o ɲɛfɔ a ye bi n'a sera ka tile jigin ka bɔ kabakoro la ka n'o da nginitɛgɛ la ka n'a k'o la ka kalo jigin ka n'o da numantɛgɛ la wallahi nin diinɛ in n t'a laseli dabila fiyewu fo Ala ka tiɲɛ bange walima ne Mamadu ka fatu n'a bɛ bɛn saya ma n jɛnnen don n'o ye Allah ne ma ala anbiya fil Qur'an ni y'o lamɛn i b'a dɔn ko Hayidara sɛgɛnna i b'a dɔn ko Hayidara sɛgɛnna a ko Ala nin diinɛ ne min a bilalen don e ka nin diinɛ in défense tali la kuma bɛɛ jeli mɔgɔ b'a la ka Hayidara ni bɔ Ala ka diinɛ dɛmɛni na dɛ ko ne sigin bɛ k'o kɔnɔ Sharif Usman Madan Hayidara n'o don gɛlɛnw tɛmɛna bi sera o wajilikɛla bɛɛ kan ka Hayidara barika da parce que Mali kuma kɛra cayara kabako da don bɛɛ ni kuma bi an bɛ tiɲɛ de fɔ an bɛ tiɲɛ de fɔ faamaw ye an bɛ wulibali de fɔ faamaw ye bi de sera ne gwatigɛ sumana olu bɛ don k'i da wallahi n'o tɛ président dɔw tile tɛmɛna yan n'Hayidara kelen tɛ maa kumakan ma mɛn a tun tɛ se ka mɛn o min bɛ bi o ko tɛ o tugura min na min ye transition kɛ o ko tɛ o fana tugura min na o ko tɛ o tugura min na o ko tɛ duurunan in k'a bɛ min jamu daminɛ na a tile tɛmɛna yan an ma maa kumakan mɛn o dɔw n'i kun kumana wallahi b'i tunu nka Ala ka maamuru ale de kumana ka wulibali fɔ o k'i dali walima maa fila bɛ yen i t'o b'i ka wajulu la a fɔlɔ kana faamaw tɔgɔ fɔ a filanan kana dɔnnibaw tɔgɔ fɔ a ko n'olu fila bɔra a la min da de yanni lahara cɛ sabu n'i y'a mɛn wajulu a bɛ k'o mɔgɔ fila de ye Alakira ko sinfani min ummati idha saluhu salaha an-nas wa idha fasadu fasada an-nas al-umara wal-fuqaha Alakira ko mando fila jamakulu fila bɛ ne Mamadu mando na n'olu ɲɛna mando bɛɛ bi ɲɛ mais ko n'olu tiɲɛna ko mando bɛɛ bi tiɲɛ a fɔlɔ a ko ye faamaw ye a filanan ani dɔnnibaw min ye Ala ka diinɛ dɔn a ko ni aw ko ne ka n'olu waju n bɛ taa jɔnni waju a ko kɔnɔ k'u wa a b'a fɔ tan ko kɔnɔ k'u wa a ko ni faamaw kɔni sen t'a la maa waju tɔw la n bɛ n da de yanni lahara cɛ n tɛ kuma o don ale de wulibali fɔ faamaw ye ko faama kiri jugutigɛ la kana da seli ma dɛ ko hali ni alikaba binnen kan i tɛ kisi o don k'a sisifan Arayida la k'a sisifan Bagoni filabugu la k'a sisifan hali Janginɛbugu la Ala bɛ sili min k'a siso kɔnɔ ko hali ni mɔgɔw nana ɲininka diinɛ kiti la ko kan'o jaabi yala sen n'a kɔni bɛ daminɛ bi dɛ nka filɛ bi n'a ɲaamina dɔrɔn o tigila maa kelen de bɛ wele tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum ne Hayidara ka histoire lajɛ k'a ka ɲɛnamaya lajɛ a b'i tɔ de da Ala la k'i da kuranɛ na Ala ko cogo di n'a ye ne Ala dɛmɛ wallahi n b'a dɛmɛ wa n b'a sen sabati diɲɛ kojugu bɛɛ kɛra kaba pɛrɛnna kaba yɛgɛyɛgɛra hali bi o Hayidara kelen de filɛ nka hali sisan n'i yɛlɛla réseaux sociaux sanfɛ i tɛ dɔwɛrɛ mɛn o fanɛni kan a ko k'u lafiya Hayidara n'a fɛn k'a bɛ se Ala ma o ko n'i ye nin ye nin kuma bala ta sɛgɛn de b'a la sɛgɛn de b'a la n'a ye fɛn dɔrɔn san min na ye
ala ko ndi aw fa fiyo fo nga nyada fla be yira aw Kosaba. kono chemi nga sofana kamana ko kumbala minu gume kan fo ko na e fendoro ko ba dadi bi onu chama na sofana di boy dara fi nga o ma to aka dadi Apa fiyo lisani? Wala. fanda ya blekela chemi ye tempo haydara du ala nana sombona o soni mono na doni ni zorola chemi zira ki to kono ka wuli bari fo o de kera Sayyid Sharif Usman Madan Haydara نال بكم والله أنصروا بوسا وأنصر كنبا بوسا سبع عبود فو كن مهم مسي فامو مموك برودا تبي نينيو فيدرو دام دوك مولا ولا متري بكفو كاولي يمندو كل تريبك أنا بتريبك ولكما أنصروا أنصر كنبا أكنا سوهيدرا كفورين غتا كاتو الله أكبر. Berajal kuri buai, kabini kuru, ya suranda do BBC. Kuruni woyom baji ulile aumbi ala tano haidara kera woyom baji Allah ajubu binoni ke. Manil par, manil chapar, manil kahar, manil bui. من المميت من الناتج من السمك واحد الله لا اله الا الله محمد رسول الله يا رب رجلكم من الدومي ويصرف بكم مسيح والله بمسيح ويجينا انا تاترو كل من ينبو كل مين مي كفاني بيتا كلندر وجاك جابو سكري والله كلمة جبوا في قلبي أليس كندو يريو كماليكونو وكان لجكو أيدرا كوين دبلا دوكو نما بيا يرد فوسي كبوي أنتيسي الله أكبر olu ma ñedo bayam sega poussé bana wotike ngo e bayade alay wallahi al haqq huwa allah ma bulu sega ala poussé wa bana wotike bele tamara ko kayere ku yere kala digi day ku kuy amala ka bi mangada ay ani saro ala ka hati mandama aseme tebke fole ko pesa ana kadimaya wala nyuman done ko fe shina bunyali ko fe dakunya flami mamuro ami fe ko lati sabu kadaka shina shubai apa simulisani apada ala ko inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri ليلة القدر خير من 1000 شهر. كفاية على بلي والله ودو. على القرآن كنو. أفضل. أكو القرآن بمي فلا أوسلام وبلو. وكسنجتو. أكا فروكي تباكون. سانغاري. سينيويا تباكون. بلميا. أنا سينجيا. وكيتي باكون. نو القرآن من جي. كأكا بتو كتبو فاي كافاتين على سرنامو القرآن منه. القرآن بلي باي. مين أنا كجيكم أبو أكا فيسا توريتا يا أكا فيسا إنجيلا يا أكا فيسا زبورا. أنيوم جلي كجيك على كدوكولو كافي. وأنيوم دي جيك بلي يعني ديولي كي. كيرا ولا باي تكو مي القرآن kitabu jigine fana labai utuyana kitabu bay ala ko aya jigi ka belilatil qadri shuba Allahu akbar na sangare lailatul qadr wallahi wodo okona belibele bay ala ko aya jigi ka belilatil qadri shudima bay abi korona mi ngono kon wallahi wodo belibele la ilaha illallah afala belibele na sangare na corona era bonye o temi se be me papier kai ku ko corona tigna da anga baraka na wallahi wodo sangare wodo de bilibili na fayinde wallahi wodo cha ana jeka shina di alama
وعفرق نية ليلة القدر يرتقدر كل ليلة القدر كو أقول كل لاتيكو دبنا كشيدا الله أكبر لاتيكو يا دكتور فنجانا كجيكونا كبيجيما دفلو على يا بلا جليل لبه كافا منا نجتا نكملك وكلامه تفسير تيجو كفتكولا هو يشين نيونا دي الله أكبر أما سيونا كفتنا كواتيجي كفتنا كفامي كفتك بنا بنبا الله أكبر كفتنا ديزرو ولاتكو أنا بملك وكلام شينا ولكما كشينا تقدر كل ليلة القدر هل سا أقبل نادو والله ويشي والله كلام دمك مغو واجو أنبه نبيجو إنسا تلا قرآن بلوك دلايكا يريدو نيوم يوبا قرآن بلو وانين يعني نسامباني نا تاكا كنن قرآن يمبونيا كتو نندرا أكنا سينجي فرانغويا أداي كسا نسراو بيك كلي كوفيا شير لفه كنيون دو كسولا كبيرو دولا كوفودو كون ودي كم بيانا سنجي كو كليرا na gelera ame qur'ana ukala kadalailu ukala kadese sanjitina ode kira ka kuma inna rahmatullahi la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim ko sinji farala be jamakulu cela ko ala ka hinati jika ucela ame qur'ana kala kadalailu kala kana sadakallahu maulana alazim wa ballaga rasuluhu alkarim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa maulana min ash-shahidin أبو بفوق الجسد هل كم بقى يمر من ولا أبو بدبلا وبصر سينجي فرلا والله ويشي تغير كذا كم يجي والله يشي حديث فلان على كرم أقوال التي مندومة صلى الله على رحمة المحتاج أكون نير على نبي الرحمن حتى لا نسيل بلا من بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن أخرج ما يكون هنا مساء والله وضو أليس هنا مساء هنا اللبولي مساء والله وضو أقول هنا وده تندوي وانيه أتوقع إنه دي ولو كتروك دي سيما كو الرحيم أبي سنجي ما أربكانا كو الرحيم نجيبو تفسير دي أنا بمنانا كو دينه الرحيم دينه مكري بدنيا سنجيا بين دو دكلت بود دكلت أبي فودي ما كو سنجي سيجا فويت على والله ودو سنغري ودو ده الرحيم ودو جا أكو ممرا أكو مغوي نو تقوم مين ولو كبون دولا كو جي سنجي ما ni ma min yo sinji tuku ka hina sinji la ni barka bi shila wa nya du ka sorola wa ni tuku nga hina gani ma min yo sinji tige mohammed afu ye ko ne o sinji fara siga foy tala sangare e ko ne o fara nga hina na nya tige ka bonga hina na wala kama mal dugu do be dugu to ko fo dugu musa ka be soro bana musa na Allahu akbar amusa ka be ala ba shiriya أين فانا واجل دوسي بدر دولة كتبين دوغا فمونا أنا الله يني توي أنا الله يني يمي يسرو مو كتو ستر الله أنا واجل نيو يسابو على كرافو السعيد من وإذا بغيره كم مو كنا دي مو يمي واجل نان دونا وري وبل ما مسودي فرولا كبو وكدو كنو كتا دوغو ورلا dugu ine sanji ko gele na raw yesene ke o ma fetro fema tro munge e o ya tro ta tro ba fatro ni balom tun ye gona chelala ne ko a ce ko fa jige jini wallahi balmake abal makete wa abal makete wallahi wudu sangare balom sey dugu ta mina takana jiga barmo ko anya ke amaso wallahi fugaro yatte anya ke amaso okma annana nyina awfere hala me do de ala ya gele awmat awdu alhamdulillah doktor rabbana musrullah duki musa ka be soro bana musena de la annana kana penyina fe angana na malo fadun cila sabu aw nga nyo bana bi anga malo bana bi ajige wala tanya ala kofe wa sinji kama annana de balom so abakele pakelo abika ndefulu
ala kana dutigi sila jarabini abana bi foyti afoda o de bi horo blaka ma deli min deli manti wallahi way tangare o de bi horo blaka gindo fo mo koy équipe mi nga bi gindo ko way tala way che aslamo o de ko mi manga dutigo ka walma anga muso ce sabato ka ya rabbi ala ka ke bishina lilatul qadri bunya ko so ala ko de ko takabuka amin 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 sakare amin ala ko de ko takabu dutigo ko mbitte mani ki say afoda ñona niyo ñona do mbal makke ebi feka mo bo ala yo dude feni do tadro e kata dama e ka fo zuto kana fego machine ya di ma ala de kama ne bi son yoro la mi kisa do kisa konaga afoda bile asakare taranga temede na afoda muminatu dokmi na التقية الصالحة النقية أبي سير على أجمع دارو نبالا نعم على يسيا سافر شب كي يتيم دون دون أسلامه كيسان ننتي فواجه كما أبي فوني ولا سا أنا سكا ميري على هاي نامة سكو تشيك أنقول لك musoi ala ya Allah jarabi bi cesa muso cesa bato ala ka jigi tuku wallahi ami duwa ku be ala ku jigi sadi frende ala ka tuku ko sa pe ka ta minga duku ka teme danyon zayaka wallahi way ke sangare ko ka jugu de ko jugu o de kama alakira ko janga tura yatime de muso cesa bato ko janga to ni be flala musoi den ba bolo yatime don balo bana a jigi foite ala ko me dondola ko ngona dewna suno ko masaka ke o shu ko ma e kanu me ke dume ala isidu mo ikita deli sinji bonya kama ka pendi mawa Allahu akbar akone kuma kanu kama deli minta ala pe ngad ni aw koti dese binam blala rabbi awulla awulila ay monyo tu atarasa kan make kadala ay monyo faga shudu kla ja kan make bananye bala wa troshi kuti mate krongoma amira mona ala ne boron za jamay mona ala ne na kafiri deli bi kle ni ko ne na kafiri deli ani yo ke ala kana banade ay kala pa sigira dungo ma fedor law ko fema soro de vitine non troka kashi wallahi bab sega ko mo ganna ya de kashi tola atisi wallahi way ke rabba wala ay mo nyo wara tu atara sidala hakli jigna e korle shila ay mo nyo fa sigira sabana annane ay mo nyo fa ko bi sigi kanu meke mana ay jindo saba parce que akera ko no nyamman nakke dabali jugu kelay mo danda nyono wa kumbala de hal ko sayna sa warti gi doga ka boro bonya o funen de yale mina ka sokono abora ka ni sigi blonala doni ndigu ningon me ka o to kola binaya bedo madala ngaba ni shitam Allahu akbar abena lachi biklina ala de sigi kishi wallahi way ke asigle ki sema jirni do babe malla ko say jirni asigi me ki sema olata shudi bi fina abala ka fiye mina ayra di bala ka boro wala sibu warti bodo saba angare angara mo apo ale nyeba adama de do na solala dibila ngal jenno ale kon do to onana sedala droka gogoro ni mbo woro ni mbo ko katingo kare ko nyimi oho ka maze ka gino to ko fosa mina takar sadiri na yezon odo ga gino na mazo aka kuntika dafara kasinga gogoro ke boro kaddo che ka soko jago ni taranzo le gino na wunji apo ro da pale duru to fiena atala le ni ngale ke musola muso ko apa me sa ko me kama do atara fa bi saba oh yeah
mo dale dañu na blende wa kumbala andi ñu ma nga ñoo naw mun mi ki togola la kani bo be kala asano mun na ke Ceko ejini ako shibina tuma mina kono muso ko ikkan me muso karsado ako mu yesene prashina ako alla jarabi ako mumbe ako wallahi kolde nasifa ne je patro ko mo kalama ko ako dewnde bembulu yatime dew yo bana malo bana ajige foyti ala ko fona kera nani deli siji kama iga fendi anga to dinga yatime diuma muso kwama apo musoma aku bismillah shibina to momina kono na adama den jugo jugo ala akla ko be ale nyona yo muso tan jugo nyumamba ketae fiu kita ko ni bisra la anana ay ñu yira musula kamalu yira la kawari yira la sanu ako menyo benyo bu takabara musu ko ita inda kay me ako bi min do ke bi yira de la la ñako musu ko kay yira la lay ko me kisraka ako fulo ngeke musu ko ne madabla sa ne kuma dabla eta do horoti jena ke kuma te islamema hali ni keme benna eta don ne bi joka be botolo la je ko ndi songa bolon zimbara la fele wala be horom to dambe yo na ay islam selila tokoro ba chaman dem so la je mini jipu ko la kamale nani duru woro ba do modo tigi ba taw ba jigi mo ni tigi bina no fe o bina jigi wotro tigi bitandu ko to jena olu bɛ kun ye silamɛ n'a fɔra seli tɛ silamɛ ye sa o de b'olu tɔɔrɔ o y'an lagosi ko seli tɛ silamɛ ye olu bɛ se ka kɛ silamɛ jɛnɛya bɛ n'i denmuso fa i b'a kalama i tɛ fɛn o ko seli mun seli o kabako do wani dasira ma yi bara so jom nek me waji ye be ay ya kam mo cha ko nje waji ko ma tay ka nje do ko sey te shame o na sey de bo ma ko boyo ko sey de te shame se no se ga islame yo se be islame de kono wajibi do ni ma ke ki di kafriya na ay islame rabbe bi besili ma isi ke ni mo be ke islame de ka troka sili afora sili wajibiya sharti kika ke islame de ibi ke islame de ka troka sili wallahi wodo sagare wodo de ibi ke islame ka troka sili me etaro sili ta ko ke islame jende wallahi kelete sagare na ibram mi mo sili islame mi si babur wallahi wache asambala na dugumana kare godro sambala mitri mi fa be de mitike ansar din islamiya mo ko ha ebi ni joko haydara ko sel islame ko e ma sega famia hal ni ni fo baya ba ko ka fo ta Allah tangare wallahi wa ichi ama famu wallah ko dugo ha ake kroba ko yoni kati dadiga e fali ni klulo ika fo fali ni sel islame hal na ma kuma aba klulo ko ma wa fo ni ichi me e adama de hakli tigi qur'an tigi e no fora e nyana ke hakli ma sega doro tro wallahi e hakli ma doro tro be sababu na odone sega ko ta ala wache wallahi wache e ke doro ti boro sili wodo ibi sili bi tingi fara ibi sili idem so be wache ibi sili la idege ke suina subadi mo ko shina di alama aba nyaw yela ni ala sonama bara labana dan baw ye mi washina naflala ay min to mangara mo gono ne ala sunama bara labana minoti insha Allah nanya te ala kamina ambema ala kram bunya ko so sallallahu ala rasulillah fatafaddal amit tangani na ala fe ka bo iblis la inu toroma ala kaddo anni iblis na de men babbe
بسم الله الرحمن الرحيم كعزيزي على تقبل كما على مياد دمنا نو على كليبا لبا واحد القهار سبع على دي على مي سرك عدم الدي سبك بود بي سبك ديزو دبيني توزو دبيني كونغراتي سرك سنگر ديكو نمي زرك نينغت بي سبا وربي إجن بير لا يلو دبي سبا شكرا شكرا أنتي ودبي سبا فولو وي كسانغي أفلانا وي كبروجي أسبانا وي كبروباي أمورا دبي سبا لا وعمي سجي دبي سبا أفلانا ويانو دوتشي أيشونا على ديلي على ولي دوشي نايدا بمناني كسانغي كتاما بوكونو ma jaman gena ma kumba se ka biyote ka ko ni ala ta kene ko wallahi aslano ma kangi farati jena anni ne na kana sakibu arab anni dimbulo de fui kita ki bulu pladai se ka hai ala جنبني بلو أني ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار من يقرأ آية وعلى أنظر يمن جيكنا وعلى أنظر يمن الله هرا آية ورلك واتقي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنسى نصيبك من الدنيا نيت الله رمين كما هو نينغا إني رمبي جيكنا كو كنا نينا أوفناكو أسلامو Islamnya bangsu ka kembinga we ala nyini ko fe ko nga barake kani sigi ki bulu fladai sika dizeme obe ba ko jiri kene ne jika ko abingu na dengulu we jiri jalai ne jika ko to bitoli okma ala mambale angana jenyini nga ala ko an jenyini ndola ko angana nyinale ala ko sir اللهم صل على سيدنا محمد أقوم بالصلاة كدب بودينا سمو كانوا على كرم محمد صلى الله عليه وسلم هي أصلاً واجب كلا كلتي جاران دي جنفيوا كراورتي على كرم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين كما سمع نيجي بوكا على كو ninkira ni niachi au ma au shifate kume alaka chididi kata au ma kuno temena kabui nabi nyuma unda fala do dore ticha ko peble kwa bana tiktek ode kama kira ko kwale ni nabi nyuma misalia kwa be komi mogo mi sodo jo so imbana piu ka toto birki kele blasi ko mogo tora kana sola jo ba fa en so inga isa ko me birki kele de baje kwale de o birki kele ale kera ka dafa ka ba kwa bana dore ticha ale ko peble ko ale de khatamu ye abana asa ngare ba no ya likiya la ba no na kono ko yibi ko mo go be ko lu islam ko kira wara bi chala kira ko vraiment ama sama wallahi ama sama parce que anga sili ketuko kira ya point shu ketuko kira ya po furu ketuko kira ya po ama daw dama ma hala andon to ko nyege na ala kira ya po iskinize blanya to tala ni dona aka haketo isizi numanze ka utala wa okuma kira imuntu kira wara jimemina chible kimna mubanya wallahi boy ama sama bile asa ngare ba kira ko fe ala ka mamuru bambo Sharif Usman Madana idarana ni wono ko bambo amma ko mase kira wara mabli aslan wa misali ko kira painga akana nyina ka soli ke kira ka shina sabu kadaka batu fitini ngeli ni shina kwa bibe karuto batu shia bakle ni Allahu akbar asa siul lisani khairum min alf shahr abi dama tada ala ko kwa ka fisai Allahu akbar wa ya faratu pa aka fisai kada hakki mana ala mufo ode kama kira ko ni aya kilingala ala ka qur'ana na shina ala nyada kam
k'i kana siga fiyewu ko ani ye kuranɛ kalan k'a jigi ko a bɛɛ kelen a ye kelen si ɲɛnɛma tɛ anw na o de kama ala ye nin ɲɔgɔnna kɔrɔnko kalo di an ma o b'a fɔ Allahu a'lam a sɛbɛnnen don kisaw la k'a yira k'a fɔ banisiralakaw fɛ yen ko cɛ dɔ tun bɛ yen k'u b'a fɔ a ma ko Shama'ul Ghazi o cɛ in ko a ye jihadi kɛ kalo 1000 a sɛbɛnnen don kisa in na ko alakira de tun bɛ ka kisa in lakale a ka sahabaw ye mais cɛ in ka kɛlɛkɛmuru k'o tun ye ɲɔgɔmɛ kunkolo o jala o de tun b'a bolo ala ye dalilu min don o la ala de b'o kɛcogo dɔn n'a ni kafiriw ye kɛlɛ daminɛ a b'u bɔrɔn dɔn ko ni minɔgɔ y'a minɛ ɲɔgɔmɛ in falen da ko ji bɛ poyi ka b'o la a b'i min ni kɔngɔ y'a minɛ ko kunkolo in bɛ sogo falen ko a b'o dun n'o kɛra ko a bɛ yakubaya ka taa fɛ kafiriw y'a kɛlɛ kalo 1000 ka dɛsɛ la pewu o tuma sisan k'u taara a muso fan fɛ yarɔ ni dɛsɛ kɛra i la olu kɔni bɛ se k'i cɔmi o parce que cɛbakɔrɔw kɔni bɛ dɛsɛ i la i bɛ waraba k'i sago ye nka ni musow ye wusulan sisi don ni min farati o b'i k'u sago ye kafiriw nana musokɔrɔ la u ko a ma ko i cɛ in an mɛnna nɔfɛ sara a bɛ kɛ cogo di n b'a kisa teliya muso ko maa ti s'a la koyi e ko muso ma an dɛmɛ e bɛ se wari filɛ sanu filɛ muso ko sɔnna muso ko ma an b'a kɛ cogo di u ye jurukisɛ belebele di muso ma k'i b'a nɛgɛ su in na n'a sunɔgɔra i b'a siri n'i y'a siri dɔrɔn an wele muso ye cɛ in nɛgɛ cɛ ye muso nɛgɛ fo a sunɔgɔra muso ye cɛ in nɛgɛ fo a sunɔgɔra a sunɔgɔlen a y'a bolo fila siri k'a sen fila siri cɛ kununen a ko jɛn ye ne siri muso ko ne de y'i siri a ko mun y'i bila na a ko u m'a fɔ fanga b'i la wa n bɛ fɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ i ye cɛ gɛlɛn ye nin tigɛ sa kɛ a ko muso nin tɛ se ka ne lajɔ a y'i lamaga bi'iznillah ni ala ka diɲɛ a juru bɛɛ tigɛra muso ko nin tɛ se o don dugujɛ o ye ɲɔ ye kun u ko muso ma ko a kɛra bi muso ko a y'a lamaga ko juru bɛɛ tigɛra o ye jɔrɔkɔ di muso ma ko a siri ni nin su in na n'ala sɔnna a ma ko nin y'a ko bannen muso y'a nɛgɛ fo a sunɔgɔra a ye jɔlɔkɔ kɛ ka cɛ bolo fila siri a n'a sen fila cɛ kununen a ko jɛni ye ne siri muso ko a ma ne de y'i siri a ko mun y'i bila n na a ko mun ye ne bila n na n cɛ n b'a fɛ k'i fanga de kɔrɔbɔ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ n jɛ bɔ kɔni n bɛ fɛ k'o lajɛ tɛrɛ parce que bɛɛ de sɔnnen don e se ka nin de kɛ wa cɛ ko ni ala ka diɲɛ ye nin tɛ se ka ne minɛ a ye ala tɔgɔ fɔ bi'iznillah k'i lamaga ismul azam min b'a bolo nɛgɛ jɔrɔkɔ bɛɛ tigɛra k'a da muso y'i sigi k'a ɲɛ kuma a ko a kɛ bɛ cogo di a ko n jɛ dɛ gindo min bɛ ne ala cɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i m'a lajɛ k'a fɔ n ɲɛna o de ye ɲɛ kumukun ye cɛ fana kan k'i dogo a muso la fo ka se nin yɔrɔ ma i b'i dogo na fo ka se nin yɔrɔ ma mun na cɛ ko tulukala naani min bɛ ne kunkolo la ala ye ne ka gindo bila o de la n'o tɛ diɲɛ juru si tɛ yen k'i bɛ se ka ne siri nka o de bɛ se ka ne siri o tulukala naani k'o bɛ sama nɔfɛ muso y'a to fo a sunɔgɔra k'o tulukala naani tigɛ ka fila kɛ k'a bolo fila siri ka fila kɛ k'a sen fila siri a wulilen a ko jɛni ye ne siri muso ko ne de y'i siri a ko mun y'i bila n na ko n bɛ fɛ k'i fanga kɔrɔbɔ k'a lajɛ a y'i tan o la ka dɛsɛ co a ma se k'o tigɛ o yɔrɔ bɛɛ muso taara kafiri yɔrɔ la ayiwa k'a ye na dɛ ko cɛ sɔrɔla u nana minɛ ka taa n'a y'u ka marifa yɔrɔ la kisa ko k'u k'a tulo tigɛ k'a nɛn tigɛ k'a ɲɛkili wɔgɔbɛ o kɛlen ala ye Jibrila ci a ma k'e bɛ fɛ mun ka kɛ bi a ko ala n bɛ fɛ ninnu bɛɛ ka halaki i ka fanga wɛrɛ di yan a ka bɔ jihadi la n kɛ ala bato kalo 1000
la hawla wala quwwata illa billah ala ko yo ki ya illa ma dro bili beji na kafru ko assalamu alaykum wa rahmatullahi koye ala bato kalo bakle o fole sahabo nyana ko sahabo sigile nyeji toro ko ne ko shiberata aw na on jandigi sambi wala bla sambi woro ko la hara on bi kunnu na to kisa yela bana ko ala ko jibril ma ko ta fokire ko shukile be san kono nabi fo ma ko laylatul qadri ko yo de ala kirama kado e ako da mando ma ko promodo ka ala kabla seli o shingono khairun min alf shahrin ko kabbe o kabbu ko here kacce kateme kalo bakele batoka ta dorme klendi ala mo kalo ingono khairun min alf shahrin ko le here kabbu kateme kalo to bakele nafakati assalamu ko da bokku ni jume ko shiberata awna wala sanga se ka ala so ala ko ni nyana masala ngani be ko fe do bi jeni la hara Allahu akbar ska foita ni ne moy be ko fe do bi akbar ska tala de sangare akalo bakli tafsir tibu ba fiye ko bi be sambi sheki ani san saba ani kalo nani shi na bato na minana ibulu na minana wallahi wala sangare ko bi be sando e sam e bisheki ani san saba ani kalo nani akbar sangare ibaro ko ju shi na shukile ska foita ala aslamu afo ala yitoto ala kiram mandoyi wallahi foda nga wallahi do ba ka timne Allahu akbar tangale kina mecce ga kuma nassa tafaddal ba tugu nyoma qala al imam ar-razi ko imam ar-razi ko ala ka jeba mo fa iza tala al fajr fi laylatil qadr ko ni laylatil qadri do manase ko ni fajr kena cirasa nada jibril alayhi salam malaka nyama bi wele dano e jibril e mimina wahyu dikrawma ya ma'ashar al malaika ar-rahil ko ba fo malaka jama ma pesi malaka jama de jigi mesaka dugo kulo sabala fa ko ba fo malaka ma ar-rahil ko ta masiranga ta aslamo alaka tonu bitaw katana to dumay ko banjela o be kanglime ibi to wasoli ke kira ka kana suno shina ne shina kile di alama do bi kan naflo sili oy ko mambay do be ko wala mito shi oy ko mambay ngaslame jama ka faranyonga o de ka bo be naflo de kenaka ni alama min ne kamo wallahi mo kelimi soro ni jama njala no ko amin wallahi alaba min no nala ma min kama ba min do kamo ko ni dugu jeda sirasa jibril ba fo min ko ya rahil ala ta masira la ilaha illallah aha فيقولون يا جبرائيل كوبا فيا ابن ملك جبريل امي ملك كندقي ما صنع الله بالمسلمين في هذه الليلة من أمة محمد صلى الله عليه وسلم قل يلما نشوف بلي بامي فلني على مونغي محمد مندو يدي كوبي جبريل نغان نبسك جبريل فانا يولو كراموي فيك جناي كدوبلي والله يا ابو نيما جنوي والله تعالى سر الله اكبر اسلام على كناغي حاسدي كلام بابن يرولا كو ملكو بي جبريل نغا كو الله مونغي محمد مندو شي الله اكبر اسنغري اها ويقول لهم كو جبريل با فو ملكوي إن الله تعالى نظر إليهم برحمة ko alay muhammadu mandum fleni hine fleላይ bi ya rabbi alaka fleni hine fleላይ amin sangare amin wa afa anhum wa ghafara lahum illa 4 nafar ko jibril ba fo ko ala ko ya fara muhammadu mandum bela jilema ku fleni hine fleላይ ku jurumu ya fa ko fo manani Allahu akbar asangare ba ala kana yo manani amin sangare ala kana yo manani
نعم أقول إجمع قالوا من هؤلاء الأربعة كو وباف جبريل وما ناني جني جني جنو ولفاي أول مدمن الخمر فلو ودي بلومينا بلودومي با مدمن الخمر كبلومي كيسو كمغو تورو والما هل نما مغو تورو حرامو بلومينا أسلامو على كنا نجى بلومينا على كنا بلومينا بوانا أم الخبائث كيركو جمو بابا ودي بلوي أسلامو glo kalte dun charabi hari bitigini una ajimanu mi firebi andogonu nande umba sanro ka datige kandi fo femi mo shuki bu tukola alakira ko haramu duda slamo ayro nyak lola alhamdulillah rabbil alamin wajulu kana kan magawni tuyanye bunjali ko d'ivoire jamana kan laylatul qadri nan ko ma ko latige shu o nyina mayali tundo amba fo ka wali mando akanya madalla sigida cha mam yala bulala ko irana akambe wa shukran lakum fi amanillah tinya wilila ngalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme got